Conseil ministre minnu ni ale baaraw timɛla arabadon n'o bɛnna février kalo tile 8 ma san 2023 a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures individuelles. Conseil ministre a ye hakilina dɔw kɔni ta, a ye nomination dɔw kɛ, nomination minnu y'a ta ka lajɛ prémature yɛrɛ la jamana premier ministre ka dayɔrɔ la. A bɛ fɔ ma ko conseil technique mun bɛ tali kɛ wa gouvernement ale yɛrɛ ka secrétaire général la. Bɛɛ ka fɔ monsieur Musa Tamura ale yɛrɛ tala ale administrateur civil ye. Conseil autorité de régulation des marchés publics et de délégation des services publics mun bɛ tali kɛ madame Tarawele Kura Jaguraga ale yɛrɛ ye économiste gestionnaire ye o fana tala. Mun bɛ tali kɛ ministre so la n'a bɛ fɔ ma ko ministre de la défense et des anciens combattants, chef d'état-major de l'armée de terre au Kela général de brigade Aruna Samake. Mun bɛ tali kɛ chef d'état-major de la garde nationale du Mali au Kela colonel Famouke Kamara ye. Mun bɛ tali kɛ directeur général de la gendarmerie nationale général de brigade Moussa Toumani Kone. Directeur de la sécurité militaire au Kela colonel major Nuhu Ouattara ye. Directeur du génie militaire au Kela colonel major Faraba Sangare. Directeur central des services de santé des armées au Kela médecin colonel major Gedjuma Dambele. Ministre so metalike ministre de l'économie et des finances là. Vous m'avez receveur général du district de Bamako Kela monsieur Amadou Kamara inspecteur du trésor do. Vous m'avez ministère de la promotion femmes enfants et famille là. Chef de cabinet au Kela docteur Boubou Gourou Dialié au médecin ye. Conseil technique au Kela madame So Ndey Gone Diop administrateur de l'action sociale. Mun bɛ tali kɛ monsieur Daouda Traoré ale administrateur de l'action sociale ale fana tala yen nɔ. Chargé d'émission o kɛla madame Fatoumata Diakité journaliste do ani monsieur Idrissa Mementa o ye juriste ye. Mun bɛ tali kɛ ministre so n'o fɔ ministre de l'environnement, l'assainissement, développement durable, conseil technique o kɛla monsieur Amadou Diallo ingénieur des eaux et forêts Bamako février kalo tile 8 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Danyo visé de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la.